on the beat. Salut la famille, bienvenue sur Badbi Bougou Media. Émission s'appelle tout simplement émission Yankadi. Émission Yankadi, émission AVCD, Badbi Bougou Media sans fin. Mardi au mardi, de 14h pile à 15h pile. Audinga no bali mekefe, intako Cheikh Omar Tabouri, dobi wele Cheikh bi. Bitaye, ambora dola 100 amena chuku dola. Fonengane fitinono, arapu domaine kondala, upusokono donko la makako sebe. Sans plus tarder, amena micro tenko invité là. Invité ça va? Ça va alhamdulillah. Kan memida. Kan fo ite wala. Iti na magito ko ni jam fo en flel wakal la dipa kabela tini. Bon. Toko sebe ray. Bon. No artistique. Ton toko kulene ni fene bia. Yi toko ni jam ni fo directement. Oui, Adama Traoré. Adama Traoré. Alliance comment? Alliance Elga Jongi. Alliance LK Jongi. Donc e Jongi di. Hein? E Jongi da. Ne E Jongi dia. ouais, ne Jongi. Yi Jongi yere. Ouais, Jongi. Jongi sebe la ma. Moi yete nyela. Ah, ni sebe. Ouais. Donc amena te invité flana fanfe. Patron kan memida. Kan fo ite. Iwaga. Don. Iwe gije. Iti na magito ko ni jam fo. On est toko Moulay Jawate. Moulay Javati. Alliance comment? Moultan Oji. Moultan Oji. Donc, et Ojiri. Non, man, alni est-ce que tu veux gagner qu'on a la ibara et Oji 100%. Amasa kuma Zaza. Ah, Zaza. Zaza, pour ça en fait. Amen, invité follow en fait. El Kajongi. Est-ce que tu as un nomi? Bon, mais à tête beaucoup non. Ebe bara jomenge. Bon. Mais pour le moment. Mais voilà quoi. Ima. Mais à baguer donc. L'année passée mais j'ai raté. Ima donc maintenant c'est là. Donc et artiste là. Oui. Ebe artiste menge. Hein? Ebe donc les chars de manda. Donc les chars. Est-ce que tu as bagué? Iba bege. Iba bege. Ne sebe. Zebe ta fanya na mo koroba ke korobal le kadne ko tugo. Donc sisan nako ne sebe nta kelare. Nako sebe do. Nako kabe bara bege. Nte fo fay. Mena tester dondoro. OK. Et donc le dada mena sisan ja wati julbo. Bon, depuis 2018. Donc, évidemment, micro va mener pour qu'il a fermé le bac. C'est vrai. Donc, et donc, la dame l'a senti à 2018, année 600. 2018 et 100. Et son de bon. Bon. C'est monsieur Godonta. It's a good donta. Ah, jam toro. Abidon bon. Yekile pouvoir. Ouais, ni clip d'Oboraga bla tout récemment. Clip Djul. Hein? Clip Djul. Ni clip kele ne bon pour le moment. Ye clip kele. Ye clip follow. Premier clip. Ah, oui c'est vrai. Oui c'est vrai. Problème ça là. Amta multa uti fa fait. Oji. Yo. Multa. Oji. Ite dala. Multa. Oh. Zaza. Avec Chowodi. Atete beaucoup paix. C'était paix. Drill Chema. Ah, drill massa. Une question non sur tukuni. Oji. Oh. Et donc le dada mena 600 avec wati jolbo. Bon, monsieur ga fo donc le dada mena, monsieur ga fo nya adam nesa. Ya damene amena, ibse ga fo ya damene sa. Muna. Parce que faut la me donc le ni munu dol ma olite donc le si ça na me ga kere quoi. Ah, ka koro jatige. Ni sebe peremanu folla ale tumega ke donglini plein ne kuntaro donglini fenebe o mais oji gogo donglini mi ale tumega ke kulene ni e ata sebe la sanjuma. Bon 2024 yaro konna 2024 kana 25 là 2024 kana 5 là comme il go kulene ni wakati e sonjul bo bon
Ni son nani bla. Son nani. On clip kele. Ani clip kele. Son nani ne clip kele. O kulene ni wakati da. Sebe. Sebe kakoro jatiga. Kakoro jatiga. Kasite kora rapero jatiga. Obe Mali rapero be. Jara quoi. Taran be ga fa. Monanti rapero be. Voilà. Ha. Multe. Chane kuma sebla maida. Multe ye clip jolba. Bon, ye clip kele ne bla, mais nga clip fla fana we. Ye clip kele ne bla, mais clip fla we. Multe e ba rapero char menga. Bon ne drill lega. Drill fait sur rapport char sugu men ne passe net drill donga. Ega kelen bot kelen eta kelen doron keta. Ata dogo drill antara. Nanna ana wololari. Ama kere fo doga bla. Anta ka o fena ga kere. Anu ta kelen tere. O dogen fena we doge. Kana kere suno we sare ngamanu dimine jamana chiwa manu dimine bi kabla. Ki kabla bebo ga kundi. Me kele fe mo te ga sima. Ishetana ulla me tasma nyaga de sara dogoni mama ga sumane. Taron du ga sho. Donc multe ye sumane quoi. Multe amina ngomlo. Mais multe ngana koropo kadne wakati dollar. Chay ne ngana koropo re. Ora na ada. Parce el ka jongi gone ma qu'est-ce que kalita beka. Ha. Esi ga dollar. Aiba bega. Iwe sigiri da fanega. Ali sigiri ra wana goma. Anga sigiri ni to ta tekile. Ali sigiri fanega nogoema. La famille comme kalega sigiri ni to ta tekile. Avec la sigiri dore da sisa. Bébé media kanwa na flel baga bela jere wala ane binani ma 100%. Sans plus tarder. Elga jongi ese manager bibula. Manager. Non. Manager tibulo. Non amolu don follow. Et manager don follow. Non. Baragane nga staff ye quoi. Ega son ebe baragane staff ye. Ega son production na ça faut de blagata studio la obejuma. Ouais, staff de blagata studio la. Ça faut de blagata studio la. O de era de nga fembe quoi. O de nga fembe. Partage ma tout. Partager ni fembe staff de appel dîner. Affirmation. Donc allez ga déplacement gata studio ni fond staff de bujona be. Voilà, staff era de nga fembe. Staff de nga fembe. Donc ekoko arapo inte ke arapo indoro tali zigire bizigire dage. Wow. Donc ebeta bashi gora. Ah? Maraji goro ni dengli goro la ebeta bashi gora. Ebeta bashi gora. Ah. Par exemple ni mogo yobule sa ki gata zigire da la bashi gora ebeta. Bon. Nya soro nga zigire no fere se ga la mege parce que nya fiena nga zigire ni to tati ke fere. Abi ladire quoi. Zigiri abi ladire quoi. Donc la famille kale zigiri abi zigiri fenenda. Mais zigiri da min koro abi conseil de dima. Conseil abi akil na numa dima ni we sira jugu chela ki blagata sira numa chela. El ka jonki ami ngombolo. Ame segingata Oji Yoshua Zaza Ariganciel. Oji. Oh. Est-ce que manager bibola? Bon, manager bibola. Manager ibe seganya maka tokona jam fa flel baka vela dina. Bon, nega manager afano go dong le dawo. Ben, allez ni wo ko wono go to amawa. Nega manager to go Mrs. Oji wa dong la to gore. Mrs. Oji. Voilà. Abi fan me. Ah? Abi fan ma sigaro benene. Bon, allez abatere bugu wono sapeur pompier go fa. Atete bugu wono sapeur pompier go fa. Ah. Mrs. Oji anga bara felibe katasima ni yore na fesi girola. Ami questionnaire ama junior na fitini folo. Parce que ako ay raperudi mena korobo ka teste galaje. Drili ani elka Oji kaliba rapu jar belle jenenke. Amina freestyle partie là. La partie régie freestyle partie. Perare kanuga mariye toyo gedo jama manna feri baga rugo mo ba farati sablo kele ne bi juguya kabinu manga me jon kaliga paso nana juguya fitin dengo firdan ton we kasamandi wi go nyamu igalla dogo ho aja sigi da gono mo foti fe ni bamba fenete kay pogo de karanu wari batare karuga mo ga bebini jibana kozi de kigin karsa ko ngolo shula bisra karsa dawa kasawi fan karsa ko ngolo shula bisra ye mo tere alarido flatere nani doro
Nous terons non on a que ma fille était bien mais sans ma bon. Kana kera tse ga ne kele wa agli tout leur yere la jo. Kana kera tse ga ne kele wa agli tout leur yere la jo. Yeah. Kra. Ya, Tesla, maybe Fesla, Tuminga, Kesla, Desla, take away Fenga, Warikama, you take a damn Bisaga, Kanungolo Finera, Bega Pedula, Belte, Absega, Vidola, Tigola, Tumai Tigola. Opiane Caribia, Fugale, Sassin Maro Duguaro, Atema Ojibe Terabamina, Ganagona Murula, so Gedoro Tonotin Moshi Jet. Shoo! Tinto kogole wanga laba dealer laba kaso figina kogole endigi laba jan kefu we mina liga nunu menya liga abe juguma nge korna kona no be wanga juguma re kalama na nyuma nge dom no we kabawa tigila ino nan foite mi nan kiriga e korok so fat mata birilan kirda sugudan fitne bis na telinga tem sen suma baldo be kulul koropate ira man foite mi nan kolta bilo me kirin magana jigina sangele ko fami piraga batar digna na kuma jugu foite mo madane klo adene bugu piosha mamito na golola nazal mu no bela ngwa klo ala de be yini la vie per clochard sugono ni richa cham gol de zara chika mo pitar nga pete azar dobe dale placare chama mi daleka dena so botara klo ni ga tata mi ga daka la chauffeur gengi ame boal chauffeur la gengi mo anya babla tu gengi yesu ma gengi poti saware yesu gengi ran poti nanni asega nyari ya douala ala ga neba ba ga jomeka galo dem to bora cherela se akofe jewuli ro wa jewuli ko fe fewara wanye tetala ko fe de dowar ya fwa menata wuli ni game ama jolo sega lakale donc jorula no wa ganse yara fo u daga bonu show chere la elka jangi na bana fogata fara Ujika, Multin, Amino Gombolo. Finissal parti, c'était efficace. Talam Balombi, effectivement. Mais c'est qu'il y a Elka Djongi Fanfé. Elka, Ega Djongi ya nana tugudi ka farai tokoga. Ega Djongi ya. Musika fo. Madame Sena Gono. Ima. Donc parce que ne me fréquenter encore de tchela quoi et ma donc jonga yere na lati moi jonga yere na lati et puis kabi ma dan yere la ne yere ma dan yere la re olu yere de mene wele quoi donc olu yere de kime jongi ima donc fene eligan faraga moi eligan signification de quoi eligan signification ah ouais yeah ok le no. Donc, Oji, parce que il ne m'a fait Multin Oji. Oji, ega Oji est nana togo didi. Nega Oji a. Bon, Oji a saunu kanduwa. Il fait na nyanga Oji a ta yogu biri la. Yogu biri. Voilà. Ne m'a fait ne m'a nyana liri ka idole quoi. Problème t'as la femme. Donc, Amina Elka Fonfe. Elka. Arapu yere domaine ye dona la kuchogodi ne dona la chogomia bon on kadi yere di quoi akun kadi yere di depuis fitinini ima akanu yere de kumena msiga fo wa ambe miteni walso ni balan foron feuna ima et donc 2018 wa soro nyara guti ara mese wen ngoro wa donc ibaro ni wo konna ni occasion fitine soro doron wa fo bi kari gata wa wa faro yi kaliga voilà wa fo bi ta direct la wa problème tala nga jo flam mi ima au kado lu fene donc mu fene fara lu ga doron ima ni son follow bo to go la jongi me ega idole joy rap konna la e jonne kanu ga sorga do rapula idol bon est-ce que ne mo kanu nga donner koferi ima ni doy mu ngara idole ya jarani jondo lil z ni yorona ame fuli privilege pataka z ma fogata fara multenga idol préféré kan yakubi oji ame badabara fuli takadi ma donc et koko et clipu bo ouais ni clipu bo clipu damene free sale bi sega ada damene ouais bi sega ada okay
Ninga mini fe plegera vodka tena tawa tena mogochi ninga jurubila kana koroto sigata la bitato kume joroto bunga kelema kana dato korobo zigi jaye ni kamantega goroto girimante man darado arrive la me nyogon kume nanga sojo in kelete ke ansegi nanga so donia jama jigi kalan sojo afiente sian soro ninga jo deside kadi young blood be balgona sira duye nanga ko generation bad boy bad girl system fla zigi gara jen ko yeah jara tro yani angana se matungana me se multa yo multa oh yala kilipu be bola kilipu mbolo kilipu jeli be bolo bon nye kelene bla me flawe mbolo ye kelen bla flabe studio la traitement problème tala e kelen mi bla be sika frisel do dan flel bakana la jaba bela jele gama ko pese ga chano wala do shigane ne ma digi ma shimne kane kala yi shifle debi bite me chitigi akoro chatige che amadamine ne be chiwe na mine system be mine no ake mu ba mine uwe chi mu famne okele no mudde oh e relation jumebi eni yakubi che fo yakubi taraki ga idole bon relation tene na che follow mais togo mala oji yara de tadoro atogolo odana wa ye oji yara de tatogola yala ini yagubi de la kanongo nyani nya no amadele anongo donc ibe fe na kanongo ah ibe se ga appel lancer yagubi ma caméra la ki mogo bala ina kanongo ya bon awon kada anongo na nyongo abeja toro ifere mogo wala anongo yara quoi e mogo wala kanongo yara problème tala ni ala sonama page ko clean information be lancer fogata se yagubi ma problème fait tala ibe nyame micro pasifema elka ouais relation de maybe ini dilzet fogata fo ya taka kiga idol préféré bon c'est quoi faire relation tan non chewa ima puis lien tene na leche direct la wa lien tene na leche direct la ay ma radio chicha maro chama male do ah chicha ouais na le lien don mene na le chewa problème là dans les jours à venir projet du même bolo parce que émission amena ça coûte mayorement donc projet croix du même bolo kabla fanu beladini ken ganena c'était ni malien fanu beladini bon Mr Poudi Mr Poudi begana Mr Poudi préparation et c'est gâté très fort pour que curiosité kana ke bela ko bon est-ce que anta to amu bega surprise ya donc on bega surprise amu bega surprise el ka jongi ko Mr Poudi surprise donc qu'on a titré fene kako foko fene surprise et mi fin oji yo oji gang ça gang zaza mama ga somane oh projet courage meme bolo kala se fanu bela jelema bon projet mene wolo as fanu ma ina fu yara wa bela chogumna clip kurabe sina na doro titre drill zaza Masanga kuma fubati amina ngombolo parti régie ni multa oji ka son la beneno ibe nyama iba pasi ibe soroga el ka jongita tukola yo eso azaza ngolo munjale lumatere jugumare kariye kabini bite jugumare kanu kabini bite jugumare tolonga bu anga sebe babu wa dabla anga yere kuma ga dabla anga yeke wale ne jonyo ma kere wo chu wono kan koro wo shiflela me Chelsea ci ma bi ga kaler jo kan koro wo shiflela me Chelsea ci ma bi ga kaler jo koro bu atare ba wote mo go bati yere fo tin peti ano beri bale wa moksenti ano dogo nyaele sami nal ni kabama fini jeme wula be ga jumari fe saraka be nal ni jumandote saraka be dal ni jumandote yo Et maman va follow Zaza. Es solo dos. CP. Zaza. Derby on the fucking track. Drill
to drilla dari chidana kuŋolo filɛ nin juguma an kulo wuli fana den fana tɛ yan fuwari den fuwara tɛ yan mɔgɔ dɔ bana bi faga bana dɔ bi sira sari ɲɛ wa mɔgɔ jugu fura ye sari an y'an kunna gɛlɛma de da fɛ ka taga ɲɔgɔn diɲɛ ka yeri ka tɛ dɛmɛ tan ɲɛ ma deli ne y'a kɛ ala kana to na taga tu o bɛɛ si wa taga bɔr'u kan k'a y'u kɛra si e ta tɛrɛ an ko an tari mɔgɔ tɛrɛ an ko ala de ɲuman ko tɛ an ko juguma wa suma ko tɛ an ko tile ne ye fan ta dɔgɔ bɛ fan bila i ma fan bila cɛ i b'i tulo minɛ i b'i tulo minɛ fɛnɛ i bɛ su bɔ i bɛ su ta mɛ i tɛ su dɔn i bɛ su kɔnɔ ta kɔnɔ k'o dɔn i bɛ su kɔnɔ ta kɔnɔ k'o dɔn tututuwana tututuwana ni ka misɛn dɔ wɛrɛ y'i gɛrɛ ka na tututuwana ni ka misɛn dɔ wɛrɛ y'i gɛrɛ ka na fiɲɛ cira fiɲɛkolo o tɛ saga n'a sanpɛrɛlama a ka ca cɔcɔ o tɛ n taara n nana ma mɔgɔ ye ɲɛ la a cira a ma jamakurulama ɲuman b'a la juguma b'a la ko n ka ta tɛ n juguma de ta a ma daminɛ fɔlɔ o bɛ boli la one tap o ye fɔlɔ la saga juru gologun ma sa gira o jugu gologun pétéya subaga foronto ɲaga b'u la foronto bɛ kɛ elɛmi k'u la a bɛ n kunnari fo n k'a kɛri jafam sirila o ma tu tigɛ ɲuman b'a kɛ juguma ma sereya an ka bɔ kunna aw tɛna sen na saya to an saya yɛrɛ bɛ sa an b'u minɛ k'u dugu o juga an n'aw cɛla lycée ni jardin i bɛ munumunu dɔgɔ tɛ foyi ye i bɛ munumunu dɔgɔ tɛ foyi ye tɔgɔ ka ma yɛrɛ bilen fu yɛrɛ la ja kuma tɛ kɛ cɛ i nɛminɛ janfaci ni kuma y'a kun tɛ dɔn ko bɛ kɛ a kɛcogo de la san bɛ bɔ a bɔcogo de la a bɛ da a dacogo de la a bɛ da a dacogo de la tututuwana ni ka misɛn dɔ wɛrɛ y'i gɛrɛ ka na tututuwana ni ka misɛn dɔ wɛrɛ y'i gɛrɛ ka na i gɛrɛ ka na mama ka fɔlɔ juguma kɛbaga sapa Derby on the fucking track. Merci bien. Merci beaucoup. Moltaoudi, c'est très gentil. Yo. Elka, on y va. Jërëjëf bitch amu mine u kesa nik fils de pute ki wa negate ki join cargation na be teme ibi jenge fuck you nutando anya ke ku bela son bitch chama bina yele dai nyele nigga bo business tiga fo ka chama de be se po shide mega zogo yiri tiga manuso sulo kono bula do ba Bamana tabali, Abdul Gatamani, Jongo Babani, Jonga Sabali, Waga Oga Melody, Ananga Melody, Jolibe Sabati, Malika Finaji, Ekonobe Surunji, Adama Dimina, Dogo Bebe Divila, Babani Nimisa, il est dirija, Biadome Sirila. Yeah. Tero Kilini, Baby Segenendo. Madebi yɛrɛ tiɲɛ wari ani kirina sira ni tigiya sugu ani bɔgɔ la sira tɛ mɔgɔ la an ma siri mɔgɔ la tɛrɔ kelen ni bangebaaw de sɛgɛnnen do Madebi yɛrɛ tiɲɛ wari ani kirina sira ni tigiya sugu ani bɔgɔ la sira tɛ mɔgɔ la an ma siri mɔgɔ la ne y'a kɛ ne y'a jɛ ne ma mɔgɔ wele kabi tini min ka ko la ne ma mɔgɔ ye woloba duwawu soli ka wurudi kɔrɔtɛ ni manifi nɛgɛ ni filiya jɔrɔntɔ ni marifa bisi bɛ siri la se bɛ dara la papa ni sɔgɔma i ɲamaden na tɛmɛna mama ni kalasi tapo n'a ka bebe nu jɔngi n'a ka melodi tɛrɔ kelen ni bangebaaw de sɛgɛnnen do Madebi yɛrɛ tiɲɛ wari ani kirina sira ni tigiya sugu ani bɔgɔ la sira tɛ mɔgɔ la an ma siri mɔgɔ la tɛrɔ kelen ni bangebaaw de sɛgɛnnen do Madebi yɛrɛ tiɲɛ wari ani kirina sira ni tigiya sugu ani bɔgɔ la sira tɛ mɔgɔ la an ma siri mɔgɔ la
ma siri mɔgɔ la. Elga Johnny. Ouais. Kuma kucha kuma de memi bolo kala si enflel baga na laje baga bela de mani watina. Comme émission sera continuer Roma. Ah bon. Moi mbembolo mais c'est que ben folé no dron. Kosebe. Ima. Olu de abe wa. Yeah. Ima. Okay, donc moi folé bu be. Kosebe. Sans plus tarder. Jish. Moltin. Oh. Moltin. Zaza. Moltin. Somane. Souvent, kuma kucha kuma de memi bolo kala si enflel baga na nga boni bela de ma. Bon, me fol din kan baga bema. Ngamanu ma. Dema baga bema. Kera na kiblik dema yare. Puate. Bele. Male fo koju. Kosebe. Non. Ok, le nom. Ame bela de foga bela de wala nywa non fefe sogole non balbi bugu medjala anga page bela de kenengene non son fait TikTok, YouTube, fokata se Instagram, fokata se Facebook ma anga abonné bela de bada fudi ani foli ko tige bale oyonte émission yankadi ne akucheli ame bitay nyogira akombe mardi vraiment ni ala sonama ni ala manga jona wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shukran.